Balima Annakuma, très urgent. Balima bien vendredi 1er août 2025. Balima ou président Assimi Goïta tanga et fin de ameno foyena bi malien beka vidéo na mais c'est très important. Mali service de renseignement nyamugo no e muribo kone beka bara chejugu do ken malien nyina ma meno sekere da kene ka bi vidéo to de ko film terminé. Malien prêt parti. Voilà. Assimi Goïta ma jumen de te Assimi Goïta te jogo jumen be nabila ni Assimi Goïta te be ka jaratige yere la mali abo jogo do ha ni ma la diri horonye tien fora e be fe ko ka ke tien kan be sra alanya mama be sra alanya ni Assimi te be o ekelengi mama ki be sra alanya ni Assimi te be parce que te sra alanya mama de ko ki be barake la diriya konana ki be barake tien kan qui be barake horonya ni yere woro ya konana ina Assimi Goïta te ben parce que zone du Assimi Goïta kode ale de mali na le mun ko de beke awa ale be fe ale jana le ofo ibe so ale tama o kayo mayu e ga tugu ale ko ne ma so o male be ekele awa na bi kele fana ben galon do ladi o ya ka stratégie malien konambeta ambese abena Assimi Goïta vrai couleur don awa mali justice ta kakata ni Assimi critiquer to be justice la wuli contre la aya ke Moussa Marala acharnement aya ke Moussa Marala aya abeka ke bela bi Moussa Marala de tabora antaro to tabera ke chukumna donc abo baraw de la sisa aya remarqué activiste yere wolo viromani munu ye halalawi viromani munu ye yere wolo yani activiste munu be tien fo asini Assimi bolo ti nyoko bi ngalon te kalaw horon kolon kamankun karlen olde ni Assimi be ka barake bi propagandiste ngalon te kalaw de na kadibi tien fo la be ayere ta parce que horon je nyon te fana amena nda do muribo kone fana tala muribo kone be ka renseignement bara min ke bi abodo muribo kone be ka bara min ke renseignement bi abodo muribo kone nyina na terroriste ko anyina na fembe ko koyi muribo kone be ka munga abado na we kare kono sana abe fe ka chef de grand sigi mali ser de renseignement be fe u ka kale ulu ka mogodi Ben Ali système muribo kone bo baralla ibaro confin ni ya confin do barala aba tamaka hali Ameriki FBI toke ubolo ko renseignement koro de dugu fe fo renseignement ki da do abela de pala kam bla dien kono mai kola jawana mbe terroriste kala leke kata dun kata iya da gali nyoro ngini ko yoro ira armée la toke de abe mogo de nyogonche WhatsApp groupe ka modibo kone be TikTok ga be Facebook ga be téléphone mbe modibo kone bolo yaro sunguru tegara de du téléphone ma bula ka cha téléphone tanduru goni be nu ka téléphone nundu ate foi la maramana koko service de renseignement konana obse ka famia hal na be almami sika ka misiri kono ka almami ndro choisir au ka misiri kono modibo kone beta dado ala ka almami ndro choisir sa bouche est dedans abe fait ka gerenya mo sigi association babolo fe babolo ou be fait oluka impliqué au bela unyi na jamana yere problème ko kuyi unyi na kunna kunde ko kata iyada agali yoro ngini foka ni sate ni foka ni nyera singema ni sa fodi irisu yande bede renseignement kolon dembambolo ko muribo kone bilat nte se kal papa kake renseignement militaire gendarmerie mo de be kande me kosobe ani corps munu be fena mais ale ka renseignement ne kanga to renforcer pour que baraka jamba ale be manamana kudla mo vocal ngini vocal sans ka mo bla nyogona ka mo kodo nyogona ka mo bla nyogona ka mo fenge nyogona ubo bara dorondla voilà ce qu'ils sont en train de faire. Bon, on est à la chrétien, Mali, c'est qu'à gagner Bambachi, ou alors contre le Toko Jumen Kola. On est Farasi Mali. Hanaga Sorabe, Audouani Farasika Baraka Souffé. Ni Français Assimi Goïta Soro. Mouye Samuel Do Sorabi Soro. Bila Itala, Meka Kuma for Malium, Meka Kuma for Malion Tekadala. Assimi risque de mal finir, mais ne devait pas Kuma for Anabi. Mouye Jamana Maranin Kaloni, Abem Malula. Dia Aurora Abem Malula. Mais Samuel Do a exemple d'homme. Samuel Do est président Mungengabo et Libéria en 1980. Allez, président Fara de quoi président Maï.
ale yɛrɛ sigilen ale ye ko kɛ mun ka jugu ni président ta ye ale labana cogo jumɛn u ye Samuel Dola jɔ de k'a ɲɛnama sogo tigɛ c'est à dire sɔn bi bi ta tulo ye ni président a bɛ ka tɔ bɛ ka kafa ka yada a y'a remarqué dɔrɔn n'i ye président o président ye i ye ɲɛmɔgɔ o ɲɛmɔgɔ ye i ye masakɛ o masakɛ ye a bɛ kafa ka yada de a bɛ a bisi dama tɛmɛ a ka ko bɛ wara ka taa fɛ o wagati y'a bin wagati de a y'a sɛbɛn aw ka da minnu bɛ k'a simi supporter bi a y'aw kuma cogo dɔn a y'aw ressaisi n'a simi tora ka bin bi ou bien sini ni maliyɛnw y'aw sɔrɔ u b'aw jeni dɛ n b'o fɔ a ɲɛna bi dɛ ni kuranɛ cɛ a ye dugawu kɛ a simi ka mɛn dɛ n'aw bɛ manamana ko min na a bɛ lerubo min na mɔgɔ la yarɔ Gandi maliyɛn ale bɛ sigi ale ta ye mokiri dɔrɔn de ale bolo ka nin fanga in tɛ ban a ye kunfinya ka jugu quoi parce que Gandi maliyɛn bɔra burusi kɔnɔ de quoi gawa de don a tɛ fɛn dɔn burusi kɔnɔ a bɔra burusi kɔnɔ de ka na a tɛ foyi kalama a nana Bamakɔ kɔnɔ dɔrɔn a ye mobilinin kelen sɔrɔ a bolo k'o ye diɲɛ bɛɛ de a kɛra i b'a fɔ ko n'i ye jɛgɛji bɔ jakuma tɔn si la i b'a fɔ n'i ye tɛnɛni bila tulu kalama na a bɛ panpan cogo min ale bɛ ten de mais diɲɛlatigɛ la adamaden kan k'i miiri ka hɔrɔnya de ma ni sɔrɔsiw y'an wele k'an ka farasi kɛlɛ dabila Modibo Kone kelen-kelen ni renseignement kelen-kelen ni y'an wele k'anw na sigi bɛɛ le cerveau b'a kalama k'an ka MINUSMA to yen k'an ka farasi to yen an y'an ban en 2021 yanni bandaw ka bi anw tali min kɛra Mali la u ye gazi fiyɛ anw na maliyɛn bɛ inséré ne ye dɔ farasi aéroport la ka bɔ ka sɔrɔsiw frappeli daminɛ o ka sɔrɔ Sogɛli ma kɛ premier ministre ye dɛ minnu b'u gɛliw waga ayi a bɛ sɔrɔ ayi ne ka video kɔrɔw bɛ yen dɛ sɔrɔsiw ye gazi fiyɛ an kan don min na bandaw de tun ye président ye Muktar Wade de tun ye premier ministre ye u y'a bɛɛ turu la ka taa bandaw kun nkalon tɛgɛ la kalabanci soni faraw Modibo Kone ni Asimi Goyita de ka baara ye nin u y'an wele pale la k'an ka faransi to yen ne ko ne t'a dabila ne ni Ben fila de ko n k'an t'a dabila ne ni Ben n ka respect bɛ Ben kan ne ye Segu Tunkara n ye kale kuranɛ la u y'a fɔ an ɲɛna k'an ka faransi to yen an ko n k'an t'a dabila maliyɛn kuma bɛɛ tɛ se ka fɔ ninnu tɛ faransi kɛlɛlaw ye dɛ fiɲɛ bɛ ci yɔrɔ min ninnu bɛ taa yen de sa renseignement ka dɛsɛ ka baara kɛ k'i ta kɛ ka jamanadenw bila ɲɔgɔn na ni ɲɔgɔn service renseignement jasilen depuis ala ka Mali da ni renseignement bɛ Mali wa a ɲɔgɔn renseignement danga ma deli ka da Mali kɔnɔ ni ye zonkɔrɔ ta ka renseignement kalifa o la o renseignement bɛ taa yɔrɔ jumɛn un ancien vagabond un ancien voleur de bétail mɔgɔ min tun bɛ sagaw suɲɛ ka misiw suɲɛ ka renseignement ta k'o d'o ma o jamana bɛ taa yɔrɔ jumɛn delinquant kelen ka renseignement ta o jamana bɛ taa min ni delinquant tɛ a y'a lajɛ a ni jɔn bɛ ka baara kɛ bi nkalontigɛlaw bananikɛlaw fanenikɛlaw yarɔ n'i ye Sogɛli nɛni dɔrɔn o dugujɛ u b'i wele k'i recruter o b'a yira ko ninnu ko barika t'u la o b'a yira ko ninnu danga de bɛ ninnu kɔ i fa filan minnu y'i dɛmɛ mɔgɔ y'u dɛmɛ u y'a bɛɛ janfa u ye nkalon dɔrɔn a bɛɛ la hɔrɔn tɛ hɔrɔn jɛɲɔgɔn t'u ye n bɛ conseil kelen di mɔgɔ ni jabɛti b'i la ni nin sɔrɔsi nin kana jɛ ni olu jɛra i si bɛ dɔgɔya parce que u bɛ nkalon dɔrɔn i la hɔrɔn tɛ maliyɛn jogo t'u la fana ils n'ont pas le caractère d'un citoyen d'un bon citoyen malien ou destruction n bɛna tila k'a fɔ a ɲɛna u nakun tɛ Mali ko ye dɛ u nakun yɛrɛ ko di awa u ye justice fana ta k'a k'u ta ye Bube sar'u bolo kaso la tan de u tɛ tɔgɔtigi fana fɛ hasidiw de don ɲangow de don maa o maa ni tɔgɔ b'i la o b'i kɛlɛ maa o maa n'i ye halala o b'i kɛlɛ maa o maa n'i ye maa ladiri o b'i kɛlɛ a y'u ka gouvernement lajɛ taa kun fa kun a ye maa ladiri kelen yirɛ n na a ye mɔgɔba kelen yira Mali kɔnɔ ko nin ye maa ladiri de k'a bɛ nin sɔrɔsi ninnu k'a tɛ yen ka taa haut conseil la ka na bila yɔrɔ jumɛn a ye alimami ɲɛnama kelen yira Mali kɔnɔ mun ni ninnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bi a tɛ yen bɛɛ y'u fɔnɔ bɛɛ tigɛr'u la marifa de b'u bolo mais marifa in bɛ ban anw de ka impôt bɛ kɛ marifa ye k'o d'aw ma hɔrɔn kolon ninnu bɛ marifa de kisɛ ko la k'a bɛ maliyɛnw bagabaga n'o ye sɔrɔsi ba kelen ni kɔ de b'u bolo kaso la kafiriya fila bɛ tɛmɛ o kan o tɛ bataillon kelen yan olu tɛ se ka taa jamana libéré yan hali sɔrɔsi ɲɛnama Asimi t'a fɛ fɛn fɛn n'a ka ɲi Asimi t'a fɛ fɛn fɛn ni tɔgɔ b'a la ni tɔgɔ b'i la a b'i kɛlɛ ha ɲɔgɔn président ɲango ma deli ka da Mali kɔnɔ c'est le plus nul des présidents du Mali c'est le plus vaurien des présidents du Mali a ɲɔgɔn zon ma da Mali kɔnɔ i bɛ mɔgɔw juger bi koko ka di i b'a kɛ mɔgɔ la bi mais un jour tu vas répondre devant tes faits e somɔgɔ e bɛnkɛ kɔrɔsɛnnaw ka kɔrɔ wari suɲɛ k'u ka kɔrɔ wari suɲɛ hali sini Sénégalais ka wari tɛ ka segin u ma bi e de b'i jɔ k'e bɛ jɔn juger n'i y'o ka président zon ma deli ka sigi Mali kɔnɔ dans l'histoire ni kuranɛ cɛ i ye suɲɛni min kɛ président ma kɛ dans l'histoire du Mali
tu es le plus grand vagabond, le plus grand vaurien. A bébé c'est toi, Kananaï. A bé elekasi ba bela kanada. Ibe ka bise ka aire exprimer. A tête ay président du Megira. Comme mon be makabe do mokola. A bé kap sane asimindi. Birifini bumune menade. A drone belebele bade. Mana kaun. Ni doga ba fam dama ba ma fakat. Geran kuma nou abo deke. Il n'est même plus attirant. Hani wulu ya asimi kuma kan aba poron chibi. C'est le président le plus nul dans l'histoire du Mali. Marfa bi bolo bi sago kebi. Mais un jour viendra, c'était qui est oui. Dono bekala, ibe mogo were ko Mali président. O don seti. O don peut-être il war mu chuen a saisira. Ni ala avec donola. Peut-être on be périsser des bi. Il y a eu des présidents plus puissants que toi. Karafi karatugo moment de son déma. Samuel do menana ka kulushi bala ka guluki bala ka sogo tikete ka mal de son di ema. Gawade do. Ma bar ni arama de ni danga bi kontro ibe I jugu de kiteri. Iye mama ya ba jugu ga teri danga de bako. Do ayta ka famille histoire la je ni qur'an che barka tala. Ni barka bi ni barka do le be barake. Mama na be ka baraka bi abe ma barka banen galun tege law ni ma fialon ma dambe tam mogolan kolo banen kala. Dugu delenkan den ko fara ɲɔgɔn kan kebe jamana jɔ n'olu ye bananikɛlaw ni fananikɛlaw ni nkalontigɛlaw e bɛ se ka jamana jumɛn jɔ n'o ye o b'a yira k'e ye mɔgɔlankolon de ye o ko président kolon de b'an ka jamana kunna e ka service de renseignement Modibo Kone ye zonkɔrɔ de ni kuranɛ cɛ Modibo Kone tun bɛ suɲɛni de kɛ c'est un ancien voleur aw delenkan dama bɛ se ka jɔ ta otage la mais don dɔ la nin bɛ ban nin bɛɛ bɛ ban don dɔ la ne ka ni kuma ka kɛ tiɲɛ ka kɛ nkalon ye don dɔ la nin kuma bɛ tila ka bila réseau kelen kan a bɛ fɔ ko Seku Tunkara kun ye nin fɔ n'u y'aw minɛ don min na k'aw siri o don na an bɛ bɔ ni dossier tɔw ye an tɛ fɛn fɔ fɔlɔ mais an bɛ kuma fɔ de minnu ye adamaden olu b'a faamuya wulu ni jakuma olu t'a faamuya olu bɛ dɔ kɛ wɔwɔnciw ni miyanw la mais les jours que la vérité va sortir an bɛ kuma in kuncɛ ni jumɛn de ye an ka jɛ an ka ɲɔrɔ lajɛ tellement c'est un président voyou vaurien an ka jɛ an ka ɲɔrɔ lajɛ fɔlɔ a b'a kɛ to quoi voilà an ka ɲɔrɔ lamɛn fɔlɔ c'est le président le plus nul dans l'histoire du Mali a ɲɔgɔn président kolon ma deli ka sigi Mali histoire la il est nul et non aveni voilà très nul a b'a kɛ to n bɛ ka vidéo dɔ de ɲini quoi Surasi b'a défamɔgɔw gɛn surasi mɔgɔ t'a défamɔgɔw la surasi mɔgɔ foyi tɛ a supportebagaw la o ye Asimu de ye c'est un colonel k'a bɛɛ Asimu de a tɛ kuma bilayi ta la a bɛ kuma ko mun man d'a t'o de fɔ a bɛɛ ye Asimu de nɔ ye ne tɛ dɛsɛ ka tiɲɛ fɔ Asimu mais ka tiɲɛ fɔ Asimu ye min o sera ɲi sɔgɔbɛ de la tiɲɛ bɛ fɔ a ye. Jateminɛ Asimu jɔn ne Asimu maliden jumɛn de jate a nalen fanga la mɔgɔ si mais attends ka izinu jɔ mais o jagoya de kɛ n'i t'o kɛ I bɛ taa ka bɔ yen mɔgɔ wɛrɛ b'o kɛ o ni malidenw jateli tɛ kelen a banna o jagoya de ka n'a ka baara kɛ o jagoya de n'i ma baara kɛ I bɛ taa ka bɔ yen kuma bɛ filɛ maliyɛnw nin bɛɛ ye prévu de ye tɔgɔ ɲini ka taga a bɛ boli Awa Pierre Goyita tɔgɔ yɛrɛ et puis maliyɛnw ma yɔrɔ kelen faamuya o u kɛlen bɛ ka taa sɔrɔsiw de ta k'o bɔ fɔrɔw na ka sɔrɔsiw bɔ kɛlɛkɛyɔrɔw la ka na an ka bureau kɔnɔnaw fa sɔrɔsiw la ka sɔrɔsiw bɔ kɛlɛkɛyɔrɔw la ka na an ka bureau kɔnɔnaw fa sɔrɔsiw la a sɔrɔsi fɛn fɛn bɛ yen k'u kɛlen bɛ k'u bila bureau kɔnɔna la a bureau si ma marché a service si tɛ ka marché Mali kɔnɔ bi parce que u ka baara tɛ u ye jamana in danbe bɛɛ bɔ a la pewu ka mɔgɔlankolonw k'olu ta k'u recruter fan bɛɛ mɔgɔ mun tɛ mun dɔn ka kɛ somɔgɔ ko ye ka kɛ teri ko ye ka kɛ dɔnbaga ko ka kɛ relation ko ye vous êtes pire que les politiciens aw de kɛ Mali kɔnɔ bi vous nous avez déçus a y'an bɛɛ déçu a ye Mali lajɛ bi Mali bɛ ka taa sanfɛ taga ɲɛfɔ bɛɛ bɛ ka na de énergie la président yɛrɛ de ye énergie ye Asimi kunkolo bɛ fɛn bɛɛ la u da bɛ Mali fɛn bɛɛ la
service de renseignement i be grand sigi o service de renseignement da bala a be fait ka association créer ou da bala ou da be fen bela ou nyina terrorisme ko nyete fe wala bi wari muso abana ka be damine be mo ko sigana kuma maliko la u ku sago ke maleona ka mo ko sara kan galon tege kan galon professionnaliser kan galon tege la ta ku sangrota ka mo ko langolo sangrota ka mo ko nyuma kele ko di mo ko langolo ma ou ye mogo ba placer la ku remplacer ni surasu ye a service sima tanya fe a surasi sima pa pakake parce que ka barate ouais jamana fem be nyagami ouais jamana fem be tie kadamba vraiment c'est la honte totale je suis désolé mais c'est la vérité on doit sortir pour dire la vérité au peuple malien ame Mali fait mais aramade ibi dogo fe melati dogo alala mumbe ka ke Mali kono bi c'est la plus grande honte du siècle ngo faut que tout le monde sache cela ou bien ka mun ke o te Mali jola nte Mali jola de awa ni France ou te France ko kele fanna ou be populisme de la ou be toñin de la fie be ci yoro be tagaydi ou be fanga mara ci ko be ko fere de ngini ou ka sarate malien voilà la réalité ne me ka tien fo ne me ka galone fo ala fana nyabula ala ka tien bangi akambe ciao